wulikajɔ narakaw fɛ yen min ye an ka pankuru ye ani an ka dugumamaw olu ye wulikajɔ kɛ ntɛnɛndon ni kalo in tile 22 Bamancɔli ɲɔgɔnwalekɛbaw olu ka duguyɔrɔ bɛ gɛngɛngɛn Guirekaw fɛ yen Nara marabolo kɔnɔna na a yirala sa k'a fɔ chef d'état-major fɛ ko min ye o yɔrɔ kɔni ye kɔlɔsiliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yira k'a fɔ sa maa minnu tun bɛ a yɔrɔ la maa 4 ɲɔgɔnko olu kɔni kun ye u labɛn sa ka doniw bɛɛ lajɛlen cɛ k'u bɛ taa n'a ye waati min na u yɛrɛ hakilila tigɛlen min ye pankuru ye ale goni k'u kan dugumama minnu bɛ yen surasiw y'u wasa don olu la k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye baro Jean-Élisée Daw ka bataki kɔnɔna na a ko o wulikajɔ n'o cɛsiri kelen de bɛ Nara marabolo bɛɛ lajɛlen na bi yaasa basigi ni lafiya a bɛ se ka don cogo min na Nara yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali fan 14 o fana kɔfɛ dugukoloko bolofara bɛ Wagadu kɔnɔna na ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin kungokolo fantan bɛɛ ani Moritani ni ɲɔgɔn cɛ pankuru kɔni ale de ka baara barika bonyana o kungokolo in sanfɛla la kosɛbɛ Guirekaw fɛ Jean-Élisée Daw ko wulikajɔ in y'a to sa sigana mobili dɔ tun bɛ yen ale kɔni tun bɛ ka ci dugu sa Bamancɔli ɲɔgɔnwalekɛbaw ka duguyɔrɔ dɔ la pankuru a ye goni jigin o fana kan k'o ka baaraw ban u ka duguyɔrɔ min bɛ o yɔrɔ la k'o fana filenkolon ci k'o dakolon ci armée ko k'a cɛlenw fo nin wulikajɔ ni nin cɛsiri la baara tɔ ko a na to sen na fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na sa jamana kɔnɔ kibaru